Ambe Jumala, janvier kalo tile 10 ani wɔɔrɔ san 2020 ani wɔɔrɔ Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw a y'aw bisimila aw ka dɔn kibaruya olu kɛnɛ kan. An ka bi kunnafoni gale bɛ tali kɛ an ka wolomasiri tabaw ka kunnafoniya kɔnɔna na u ka ɲɛma ni o ye état major général des armées ale ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko janvier kalo tile 10 ani 4 tɛmɛnen Kayi ka olu fɛ nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi tilebiyan fanfɛ bolo fɛ an ka finitigilakaw ka wulikajɔ o kɛra sababu ye ni ka dankari kɛ jatigɛwale tigilama caman na nin yɔrɔ kofɔta ninnu kɔnɔna na ni aw hakili b'a la k'a fɔ fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw kɔni tun kɛn bɛ ka bingani wale ta ni ka jamana iziniw olu sɛgɛrɛ walasa fɛn min ye jamana sɔrɔ sira o ka se ka dan sira la cogo min na nka ala ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ Kayi marabolo kɔnɔna na an bɛ wagati min na ko sisan u kɔni bɛ ka fɛn min ye ka dankari kɛ jatigɛwale tigilamaw caman de la ni marabolo kofɔta ninnu kɔnɔna na état major général des armées a ko k'a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko finitigilakaw kɔni bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen na walasa fɛn min ye basigi o bɛ se ka sabati fɛn min ye an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Halisa an bɛ to lakanako ale kunnafoniya olu kɔnɔna na an bɛ taa lerekaw fɛ yen nɔ Jafara bɛ Nioro du Sahel ni yɔrɔ kɔni dugu sigibaw kɔni b'a la ka wele bila an ka jamana marabaw ma walasa fɛn min ye fɛɛrɛ joona o ka se ka sɔrɔ jatigɛwale tigilamaw kɔni kɛn bɛ ni k'i daga sigi ni dugu kofɔta ninnu maaw kɔni da la hali u tɛ se ka bɔ ka taa u ka ci dɔ olu yɛrɛ kɔni kɛ ala ni jatigɛwale tigilamaw kɛn bɛ ka bagabagali ta ni ka ni dugu kofɔta maaw kɔni sɛgɛrɛ ko k'u bɛ wele bila an ka jamana marabaw ma walasa fɛɛrɛ joona ka se ka sɔrɔ fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw u kɛn bɛ k'u daga sigi ni dugu kofɔta ninnu kɔni da la an bɛ wagati min na i ko sisan. Ka sanga ni an ka faba kunnafoniya olu kɔnɔna ye an bɛ wagati min na ko sisan fɛn min ye kulukoro sira mun ni a bɛ faba kɔnɔna na ni a tun b'a la ka dilan ale baaraw jɔra a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ mun kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase nin siraba kofɔta in bolibaw olu yɛrɛ ma fo ka taa se maa minnu kɔni sigilen bɛ nin siraba in kɔni lamini na walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ye seereya dɔw sɔrɔ ka bɔ studio tamani ale ka bɔlɔlɔ siraw kan an ka jɛ ni ka ninnu ka kɔrɔfɔ lamɛn. Vraiment ni ko bɛ ka yan mɔgɔw tɔɔrɔ bi poussière don wallahi sira kɛrɛfɛ mɔgɔw yɛrɛ tɛ dɛ du fɛn fɛn bɛ nin sira kɛrɛ in fɛ yan nɔ du kɔnɔna si se ka dumuni kɛ su fɛ i ka du kɛnɛ na poussière y'a sababu ye an ka laɲini kɔni sira in ka se ka dilan joona an bɛɛ lajɛlen ka lafiya b'o de la bon n'a sɔrɔ a tɛ ka se ka dilan fɛnɛ ko fo ko wɛrɛw b'a senkɔrɔ kuma bɛɛ u kana ji k'a kan pour que sigidala ka mɔgɔw ka se ka lafiya. Tiɲɛna a bɛ k'an sɛgɛn yɛrɛ de tiɲɛna n'a dilannen don o ka d'an ye a poussière bɛ k'an sɛgɛn yɛrɛ de. Bamako faba sigida mun bɛ yen n'a bɛ wele ko Sabalibugu o b'a polisilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye u ye tɛgɛ da kɛ maa 5 bɔɲɔgɔnko kan janvier kalo tile 10 tɛmɛnen san 2026 fɛn min ye nin maa kofɔta ninnu ka baara tun ye fɛn min ye bolimafɛn sen 2 sonyɛli ye ni ka fasadew kɔni falen ka tila ka papiye kura kɛ nin bolimafɛn kofɔta ninnu na ka taa feere maaw olu ma nka ala ni commissaire Barika Kamara ale n'a ka cɛdenw ka ɲamajɔli an'u ka wulikajɔ sababu u ye tɛgɛ da kɛ nin maa kofɔta ninnu kan an bɛ wagati min na ko sisan u bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan u ni ɲangini mun ka kan na da o kan. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO olu kɔni ye laseli kɛ wagati tɛmɛnenw na k'a fɔ ko CEDEAO kɔni bɛna bɔ faransifa la ni ka yɛlɛma ka kɛ ECO ye san 2027 nata nin kunnafoniya ninnu kɔni b'a yira k'a fɔ ko farafinna tilebiyan fanfɛ bolo jamana ni o ye CEDEAO ye u kɔni bɛ fɛ ka wari yɛlɛma ka bɔ faransifa la ni ka kɛ ECO ye mun yɛrɛ bɛ yɛrɛ ta ko fɔ wariko ale binna kun kan. Aw minnu tun
sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni na nin de bɛ dasigi kɛ an ka bi juma kunnafoniyaw la mun na sera aw ma aw denkɛ a n'aw balimakɛ fɛ Yaya J Samake an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi